Assalamu alaikum, salam alaikum, malien chana muso, demsen frama koroka, mɔgɔ bɛ kan su ni wagati la, an ka foli bi ye Mali kunnafoni TV.net sanfɛ. Aw bisimila an ka émission an ka tolo kɔnɔna la, émission min consacré don Mali artistes, Mali seko n'a dɔnko tigilamɔgɔ, mɔgɔ bɛ yen k'i ye fɛn dɔ ɲɛ jamana in ye ou bien bɛ baara dɔ de la jamana in ye, an ka wele bɛ se ka s'i ma. Mɔgɔ min n'i mago fana bɛ ka passer an ka émission kɔnɔna la, problème foyi t'a la, i bisimila. Comme a b'a kalama cogo min na, chaque vendredi a kɛ kun ye ka artiste dɔ wele ka passer an ka plateau kan k'u kɔnɔnataw dɔn, k'u ka actualités dɔn. Donc bi an ye wele bila an ka rappeur belebele fila ma, rappeur minnu nalen don an ka se k'u ɲininka u ka actualités la, n'o ye NF ye ani Bulche. An ka foli b'u ye wa an bɛ tɛgɛrɛ fo u kunna. Salam alaikum. Waalaikum salam. Waalaikum salam kɔrɔ. Ça va bien? Oui, ça va. Aw ka kɛnɛ kɔni? Alhamdulillah. Foyi t'an na. Cɛw yɛrɛ cɛ aw fari fagalen don dɛ, o tuma mun bɛ yen? Non, foyi tɛ yen nɔ. Hein? Foyi tɛ yen. Ok, d'accord. D'accord, sa an bɛ taa ni présentation ye joona. A ka d'an ye aw bɛɛ lajɛlen k'aw tɔgɔ fɔ kelen kelen. NF. Ok. Moi, c'est Abdul Karim Siribe, dit Bordeaux. Abdul Karim Siribe. Nba ni ma kuma ka ɲɛ o tuma kɔngɔ b'i la? Non, kɔngɔ tɛ. Ne ko moi je me nomme Abdul Karim Siribe. Abdul Karim Siribe. Oui. D'accord, ok. Dɔ in dun? Bon, ne ta Lassine Touré. Lassine Touré. Ah, oh. D'accord. Bon, moi c'est Foussène Touré. Foussène Touré. Oui. D'accord, ok. Foussène Touré. Nous ne an ka rappeur ye NF gɛngi u sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ ma. Donc an ka rappeur filanan min fana b'an bolokɔrɔ Bulche. Ouais. Ouais. Bon, ne yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ Abdoulaye Diallo. Abdoulaye alias Diallo. Bulche. Awɔ. E ko? Abdoulaye Diallo alias Bulche. Alias Bulche. Oh, ni m'a wala aw tɔgɔ dun ka gɛlɛn koyi. Ah, Bulche. Se ka mémoriser dɛ. Ah, ayiwa, baasi tɛ. Sisan an bɛ tɛmɛ ni question ye. Mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka o, NF mɔgɔw. Aw ka ni NF gɛngi nana cogo di? Parce que an ɲɛ b'a la NF ni ko NF Mali kɔnɔ bi, bon, ani tɔgɔ wɛrɛw bɛ différencier. Mais NF gɛngi, anw bɛ NF min dɔn ni nin tɛ kelen. Donc aw ta in nana cogo di? Bon, an ta ye dɔwɛrɛ tɛ quoi. NF gang a bɛ n'a fɔ fanga kura de don quoi. Ma nouvelle force. Nouvelle force. Voilà, nouvelle force de don. A abrégé le ni NF ye. Ah! Nouvelle force. Voilà. O gɛngi. Voilà. Bon, gang ya bon. Tellement n'an bɛ se quoi. Wa dana ko gang siɲɛ kelen quoi. An ka fanu n'an lajɛbagaw. Awɔ. Ma olu de gang dana siɲɛ kelen. Donc aw fana tɛmɛ an gang ta k'a bila NF kɛrɛfɛ dɔrɔn. Donc a ma se an ka bɛɛ sɛbɛn direct la. Donc olu ye NF gang ye. Baara banna. Bulche. Ouais. Bulche nana cogo di? Bon, ne tɔgɔ yɛrɛ de Abdoulaye donc n y'a abrégé k'a kɛ Bulche quoi. D'accord. Sɔrɔ ka se tugu a la. Ka se tugu a la. Voilà. Problème foyi t'a la. D'accord, ok. An ka foli b'aw, aw merci ka na an ka plateau kan. Ça fait plaisir vraiment. Mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka NF. Question bɛ taa o de fan fɛ. Ok. N'i y'a lajɛ bi Mali kɔnɔna la ka se ka groupe sigi, a ma nɔgɔn. Surtout ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye. C'est pas du tout facile. Ne bɛ fɛ ka dɔn aw ka groupe y'a sigi cogo di ani aw ye ɲɔgɔn dɔn cogo di? Bon, an ka groupe in sigira cogo min na n'an ye ɲɔgɔn dɔn cogo min na, an bɛɛ ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de quoi parce que an bɛɛ denmisɛnninya daminɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. An ka groupe in ye gɛrɛn de. Ouais. Bon, gɛrɛn ye nouvelle force de mais an dɔnkilila tɔgɔ yɛrɛ NF ye quoi. Groupe nana don min na kɛra ka sɔrɔ caman kun bɔra quoi. Ne yɛrɛ kun taara Ivoire, n m'a fɔ congé ni fɛnw na ye quoi. Mais an nana an y'a sigi tolo sababu de la. D'accord. Mais jɔn fɔlɔ rap daminɛ la? An saba b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw saba de depuis aw ka son fɔlɔ aw saba de y'a daminɛ ka na ɲɔgɔn fɛ fo bi. Non vraiment chapeau à vous. Mais aw hakili b'a la ka a laban ɲɔgɔn fɛ kɔni? N'Ala ka jɛ ni basi ma kɛ. Ni succès sɔrɔla. Ayi n ka cɛ kan. Parce que an y'aw caman ye aw bɛn'aw sigi plateau kan ka nin cogo kelen de fɔ. Dɔw tɛmɛnen aw tun bɛ nin kuma kelen de fɔ yan. Walahi an ka groupe an tɛna a ci mais succès nana concert baw kɛra u cira. Wa o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ olu fana bɛ yen nɔ fɛn dɔ de fana bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na quoi. Mais ni mɔgɔw fana yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na o tɛ se ka ɲɔgɔn faamu fana quoi. Bon an ka surun ɲɔgɔn na an bɛɛ bɛ cɛ carré kelen yɛrɛ kɔnɔ. Tiɲɛ na fo n'Ala nana n'a ka na yɛrɛ sinon o kelen don. Ah d'accord, ok, problème t'a la. An ka question bɛ taa Bulche fan fɛ. Ouais. N ka cɛ i yɛrɛ fari fagalen don dɛ. Ouais, o ye plan ye. Kɔri kɔngɔ t'i la? Non, kɔngɔ tɛ pas don. Foyi di? Foyi. D'accord, ok. Bulche. Ouais. N'i y'a ta k'a lajɛ an ɲɛ b'a la i ka dɔnkiliw kɔnɔna la. Ouais. Ivoire ka dɔgɔ
Ouais. Bon, il b'a dɔn an fana tɛ mais maaw de b'a kuma in fɔ. Ouais. E bɛ ka Maman le succès de ladiga. Maman le succès wa. Ah parce que mɔgɔw b'a fɔ k'i voix ni Maman le succès aw voix ninnu bɛ taa aw ah. Ni ne yɛrɛ ta de. Ni yɛrɛ ta di. E yɛrɛ b'u daminɛ cogo di. Bon donc là kun ka di ne yɛrɛ de dɔrɔn kabini fitinin i b'a choix. Ouais. Donc o de y'a to n yɛrɛ donna la wa. I donna la quelle année san jumɛn. 23 n yɛrɛ kɔnɔ. I y'a daminɛ ɲinan yɛrɛ quoi. Awɔ. Ah bon. Ah non va c'est bien. An bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka succès nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Amina. Ni Ala ni kira sɔnna a ma. D'accord ok. Sisan an bɛ tɛmɛ ni question tɔw ye. NF nin kuma bɛ taa aw de fan fɛ. Il paraît que a ye concert dɔ k'a ka quartier la k'a concert k'a ma nɔgɔya dɛ. Ko fo dɔw y'u jɔ da la. Ah. Aw bɛ se ka mun de fɔ aw ye mun de kɛ pour que ka se k'o concert kɛ aw yɛrɛ hakilina la quoi. A ye baara de kɛ wa ou bien aw bolo mɔgɔw de b'aw kɔ wa ou bien aw bolo mun de y'u lase aw ma quoi. Bon. An bolo mɔgɔw b'an kɔ an b'o dɔn ka kɔrɔ. An y'a kɛ a b'o dɔn ka kɔrɔ. Awɔ an b'o dɔn ka kɔrɔ. Han. Awɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ diɲɛ dɛrɛ f'i ka Cikari dɛrɛ fɔlɔ quoi. Aw yɛrɛ bɛ quartier jumɛn na. An bɛ Falajɛ yɛrɛ. Aw bɛ Falajɛ donc aw kɛlen don ka Falajɛ dɛrɛ. Bon an b'a sango la fɛnɛ a b'an sago la. Ah. D'accord ok mais i b'a dɔn min ka di ne ye sa. A ka di ne ye k'i kan fili. Kan fili. A fili. Ayi i b'a fili a fili a ka taa fili. Rapu ka di n'i bɛ sa la caman donna la u t'a ɲɛdɔn bientôt mixtape an b'aw d'a ma waati sera an bɛ nalen baara de y'a dan ye depuis an nana nkalon bɔla Mali rapu la ɲɛŋo denw u bolo kɛr'u kala ye gɔsi den o ba ye ghetto saraka ye gɔsi den ni den kelen bɛ wolo dɛ san joli Hindu den a tɛ marisha bila pagala biti bila n ka MC bana pagala biti jɔ n ka ninnu woro musow bɛ du fura anw de bɛ bɔlɔn fura i m'a ye biti kan mɔgɔ saba ɲɔgɔn tɛ fɛn MCw dɛsɛra o bɛɛ bɛ faden sago yala n'a man di ni y'an kife ala k'i kulo ci an bolo kurulen bɛ yala la kuma caman fɔra NF Manu ma ziba la kɛnɛmadenw ka kuma jatele t'an ka niveau la feere kun ye tɔnɔw ye Deni y'o fɛn waga Manu ma famale kiyama le 12 mai an ka concert bɛ yen n'i ma fari n'i jɔn nege bɛ bali ta diɲɛ kɔnɔ ko ka ca ɲuman kɛra o man ca kiyama sira fila bɛɛ k'an to yen k'an fa sɛw bɛ fɛ la kirika an bɛ ghetto kɔnɔ sisi la n'u sigiyɔrɔ tɛ kelen fila saba amen. Ah non tiɲɛna alléluia amen. Ah non tiɲɛna rappeur ninnu fana cɛ cɛw bɛ miiri koyi. Ah non tiɲɛna alléluia amen. Bi y'an kɛ i silamɛ den tɔ y'an kɛ chrétien bi. Olu siya tɛ ayi o t'a la dɛ mais alléluia alléluia amen alléluia amen. Micro gɛrɛ. Musique kɔnɔna la quoi i ye siya bɛɛ ye quoi. En tant que i bɛ dɔnkili la i kan ka se diɲɛ kan bɛɛ la. E bɛ se diɲɛ kan bɛɛ la. Ne tɛ se kan bɛɛ la. Ayi i tɛ sɔn k'o fɔ parce que. ni ko k'i ka se diɲɛ kan bɛɛ la quoi. Parce que kan dɔw bɛ yen nɔ olu wajibiyalen tɛ k'olu fɔ musique kɔnɔ diyagoya la quoi. I m'a ye a bɛ diya i yɛrɛ de i bɛ dɔw employé a kɔnɔ quoi. I m'a ye sinon hali zɛrɛbɛ kan bɛɛ t'o dɔn. Zɛrɛbɛ e delila ka zɛrɛbɛ kan mɛn. Kabi nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka tɛmɛ. Dɔ fɔ n ye zɛrɛbɛ kan de. O ko ne fon o ko ne fani a y'a na kunu a y'a na baby aw fila la wuli yo. I y'o faamu. Ni e ko nin ye jɔnni ka kan ye. Nin ye zɛrɛbɛ de. Zɛrɛbɛ awɔ. O ye jamana jumɛn kan ye. O ye an yɛrɛ ka kan de ye quoi. An ka kan. A ka groupe kan ou bien a ka quartier kan de. An ka voilà. Fala sokɔrɔn na n'i sera yen bɛɛ bɛ zɛrɛbɛ kan mɛn. Cɛ ne dun bɛ taa yen ne ma deli ka nin kan in mɛn ne bɛ bamanankan de mɛn. E tɛ mɛn i t'a sɔrɔ e tɛ mɛn. Zɛrɛbɛ. Voilà zɛrɛbɛ. Y a pas de problème. Tiɲɛ na Ala ka nin ko in lasabati hali bi. Question bɛ di nin ma. Law. Ouais. Cɛ ka cɛ e kun nugulen don dɛ. Voilà. E ma se ka fugulan ninnu nagala. Ne yɛrɛ y'a nugu. Ouais. D'accord ok. Bibi na. Mali rapu. N'i ko Mali rapu en général. Awɔ. E hakilina ye jumɛn de ye Mali rapu yɛrɛ ko la. Mali rapu yɛrɛ kan. A tacogo ka di ye wa. ou kɔrɔkɛw k'a daminɛ 3G la. fo ka se aw ka génération na. Awɔ. Donc bi Mali rapu bɛ ka taa cogo min na a ka di ye. Bon kɔrɔbalenma ninnu se ka fɛn fɔ olu kan quoi. Parce que olu ka wagati y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn dɔɔnin quoi. Bon an filɛ wagati min na nin sisan. Bon o bɛ ka baara kɛ. 3G mɔgɔw bɛ ka baara kɛ. O bɛ ka baara kɛ yɛrɛ de. O ye hakilina ye. Awɔ. Mais e hakilina ye jumɛn ye Samɛfɛ kan. Samɛfɛ kan. Farimaba awɔ. Bon Samɛfɛ a bɛ ka défend a ka poule la. A b'a défend a ka niveau la quoi. A bɛ ka bɛrɛma tanni kɛ a b'a tanni sɔrɔ. A b'a ka don na fɛnɛ. D'accord ok. Awɔ. Problème foyi t'a la. Bulge. Bulche.
ouais an bɛ ne fan fɛ sisan i ma kuma ka ɲari non i m'a faamu a tɔgɔ in ka gɛlɛn dɔɔni i yɛrɛ i calculé don mais a bɛ faamuya ouais n ka cɛ an ɲɛ b'a la bi bi in na Mali rap kɔnɔna la ouais caman bɛ yen u bɛ ka don ijiko ni fɛnw na ouais tel que Talibi ouais Milmo e hakilina ye jumɛn ye o ko kan e bolo ni mɔgɔ bɔra iji ka na n'i taara iji la n'i nana Mali la i bɛ se ka segin ka dɔnkili da wa i tɛ se ka dɔnkili da bon o bɛ débat i yɛrɛ ka idée de la quoi n'i ka limaniya ma san sɔrɔ i bɛ segin kɛ o bɛɛ y'a aya dɔ ye awɔ mais e hakilina ye jumɛn ye Talibi kan bon Talibi ta in kɔni a tɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan awɔ hali kɔrɔbalen caman bɛ u bɛɛ ka hakilina ye nin de ye quoi ka dɔɔni kɛ Mali rap la dɔrɔn i m'a faamuya parce que musique bɛ na wagati min na a b'a sɔrɔ ninnu n t'i kunkolo la yɛrɛ wa hali n'a idée nana fana i tɛ se k'a pratiquer quoi i ma bon n'i yɛrɛ nana hakili sɔrɔ kɔfɛ fana i bɛ se k'a dabila quoi c'est vrai ouais e artiste jumɛn de lamɛn ka musique kanu bon ne ye artiste min lamɛn ka musique kanu yɛrɛ o ye fɛn de Burna Boy ouais d'accord non tiɲɛ na o tɛ yan ka ye problème t'a la sisan a ka d'an ye k'i kan fili Bullshit fo waati ko ni masaya kelen bɛ kɛ ne tɛna mɛn bilen bɛ sira la manu ka vida ko ne siranna i bɛ ka fɔ n ye a tɛ ɲɛ sira la hali ka n bila ne ka taa mɔgɔw la fɛn min tɛ n ta ye ne tɛna mɔgɔw la masaya a tɛ di bɛɛ ma ten hali ni bɛnba kɛ tun y'a kɛ ka tɛmɛ o sɔ a dan don sisan ni question bɛ taa aw bɛɛ de fan fɛ bi ni aw ye mɔgɔ ye k'a bɛ fɛ ka don rap la aw bɛ se ka conseil jumɛn d'a ma aw bɛ se ka mun de f'a ɲɛna n'aw ye mɔgɔ ye k'aw ɲɛ b'aw dɔgɔnin dɔ la a fana bɛ fɛ ka wuli ka taa studio la ka taa dɔnkili de da aw bɛ mun de f'a ye bon tiɲɛ na kɔni an bɛ se ka conseil kelen min d'o la an b'a f'a ɲɛna a ka hakili sigi fɔlɔ ko in tɛ pressé la koyi a tɛ taa k'a to quoi a tɛ ban k'a to quoi mais a ka walan kɛ fɔlɔ parce que rap y'a to mɔgɔ caman i ka walan sɛbɛn ne c'est vrai tiɲɛ na a ma nɔgɔn d'accord ok e dun Bullshit ouais bon ne kɔni m'a f'i ɲɛna i ka don mais i ka courage triplé ka na n'a ye quoi voilà en plus i ka dusu ta fɛnɛ d'accord ok mais NF mɔgɔw ne bɛ fɛ k'aw ɲininka parce que n'i y'aw lajɛ on dirait cɛw fana aw sɛgɛnna dɔɔni rap in kɔnɔna la dɛ voilà donc aw bɛ se k'aw da don a ka gɛlɛya dɔw la ka na n'olu ye k'u ɲɛfɔ an ɲɛna a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ bon an ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ i ma bon olu ye son fanfɛlaw ye ale ni clip fanfɛlaw bon hali an ka mɔ ni déplacement ka taa prestation na yɔrɔ la a bɛɛ y'anw yɛrɛ de an ka fɛn bɛɛ y'anw yɛrɛ de son o clip o fɛn bɛɛ y'anw saba de métier b'an saba bɛɛ la bon an bɛ baara kɛ olu wariw kɛ k'an yɛrɛ dépanner n'an ka kow la quoi parce que ne y'a ye mɔgɔ b'i dɛmɛ f'i yɛrɛ k'i dɛmɛ quoi ya bon n'an sigi sisan ko mɔgɔ bɛ n'an dɛmɛ mɔgɔ si t'an dɛmɛ fanga effort k'an yɛrɛ mais aw ye clip bɔ an ye clip bɔ awɔ d'accord ok a bɛ sɔrɔ réseau jumɛn kan o tɔgɔ a ka YouTube tɔgɔ compte YouTube sanfɛ u tɔgɔ u bɛ se k'u tɔgɔ f'a ɲɛna an lajɛlibagaw k'a dɔn quoi an ka fɛn bɛɛ NF Gang n'i y'o tapé YouTube kan dɔrɔn i b'a sɔrɔ d'accord ok ko mɔgɔ mɔgɔ n'i mago b'u ka fɛnw na i ka NF Gang i k'o tapé YouTube sanfɛ ou bien Facebook sanfɛ ou bien TikTok sanfɛ i b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Bullshit e yɛrɛ don depuis comme e fana y'a daminɛ ɲina donc diɲɛ baara o baara bɛ a ma nɔgɔn hali n'i donna a la kunun i bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ donc j'aimerais savoir e yɛrɛ personnellement ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ ko in kɔnɔna la ka se bi ma bon kabini y'a daminɛ a gɛlɛyara dɔɔni halisa a ka gɛlɛn quoi parce que on fait musique ma évolué fɔlɔ quoi i m'a faamuya donc ti ɲa f'i k'i cɛsiri fɛnɛ quoi sinon gɛlɛya b'a la yɛrɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ wa an ye gɛlɛyaw sɔrɔ fɛnɛ c'est vrai ouais d'accord ok mais bi n'i ko ko dɛmɛ ka se ma parce que mɔgɔw de bɛ k'an filɛ a bɛ se ka kɛ i ka talent bɛ yen a bɛ diya dɔw ye u b'i wele ou bien u bɛ se k'i gɛrɛ u yɛrɛ la donc e mago bɛ dɛmɛ jumɛn na bi i ka carrière kɔnɔna la i ka rap kɔnɔna la bon ne mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la i ma mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la n tɛ se k'a fɔ n bɛ kelen f'i ɲɛna mais mago kɔni bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la problème foyi t'a la NF aw dun pareil a bɛɛ ye kelen de nka cɛ hali milliardaire mago bɛ dɛmɛ la d'accord ok sisan an bɛna fɛn dɔ de kɛ ko in e sen t'a la bilen ayi a micro di nin ma parce que ɲɛ b'a la ni ne tɛ ka sɔn ka kuma kosɛbɛ quoi ayi i bɛ kuma dɛ i bɛ magu d'accord ok
3G kɔnɔna la aw ka génération parce que an b'a fɔ aw ka génération a ye 3G mɔgɔw de n'i ma fili 3G kɔnɔna la rappeur jumɛn bɛ yen k'a ka son man di e yɛrɛ quoi c'est pas n tɛ ka fɛn bila i ni rappeur cɛ dɛ wallahi kɛlɛ tɛ dɛ n ko rappeur jumɛn bɛ yen k'a ka son de man di i ye ani a yɛrɛ tigi ko man di i ye o tɛ kelen ye voilà. Rappeur min yɛrɛ ko man di ne ye 3G yɛrɛ la quoi a ka son man di n ye quoi bon ne tɛ 3G si lamɛn awɔ Allahu akbar parce que i bɛ musique lamɛn mun bɛ i évoluer quoi. donc e bɛ fɛ k'a fɔ ni rappeur la aw ta bɛɛ la maa si tɛ min bɛ. non Mali yɛrɛ kɔni a 3G la artiste tɛ ne bɛ se ka mun ka musique lamɛn k'a bɛ n bila sira ou bien k'a fɔ k'a bɛ se ka n la motiver quoi non. Cali Wizi Wozo. non Samɛfɛ yɛrɛ lamɛnli ka fisa ni Wozo yɛrɛ. san kɔni problème t'a la. ne t'u si lamɛn. ne t'u an ka Mali rappeur ni si lamɛn ne t'u si lamɛn. Bulse. ouais. a gɛlɛyara dɛ e dun. bon rappeur ne kɔni ma rappeur caman lamɛn bon ne est-ce que non mɔgɔ tɛ ko min ka musique man di ne ye quoi parce que ne bɛ dɔnkili duman de lamɛn voilà. d'accord ok problème t'a la san bɛ tɛmɛ ni question tɔw ye ni wagati in na an ka foli bɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ k'an suit émission kɔnɔna la an b'i fo an k'an tolon k'an k'an ɲɛnajɛ ka artiste wele ka na k'u ɲininka o ka actualité la kulonkɛ dɔrɔn nuru tolon nuru manamanakan tɛ fɔ yan an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ ni kulonkɛ de voilà donc an bɛ tɛmɛ n'an ka question tɔw ye ni question bɛ Bulse de intéressé n fa an ɲɛ b'a la i ka son caman na Dukara beatmaker don ale de b'i ka projet kɛ mun de bɛ ni Dukara cɛ bon an ka foli b'a ye nin wagati in na surtout Dukara c'est mon beatmaker i ka beatmaker dɔrɔn nuru voilà bon kabini n y'a musique daminɛ fɛnɛ n'ale de bɛ an ka baara caman kɛ quoi plus lien wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ quoi mais i ma deli ka t'i ka projet kɛ beatmaker wɛrɛ fɛ yen bon n ye n ka projet kɛ beatmaker wɛrɛw fɛ yen i n'a fɔ jɔn Zipagala b'o la ani dɔ kɛra Ibe Sarr ka studio fɛnɛ la voilà d'accord ok problème t'a la merci chef NF ouais aw yɛrɛ fana cɛ n ka cɛ n'a ma fara classe ma a cɛ man ɲi dɔɔni an nakun de don an bɛ fɔ parce que aw ka dɔnkili dɔ bɛ yen aw ka dɔnkili dɔ bɛ yen voilà o dɔnkili in kɔnɔna la n t'a dɔn a ye kuma n ɲagili t'a kuma ni yɔrɔ la mais a ye dɔ fɔ rappeur dɔ ma mais aw ni jɔn de kun don i n'a fɔ e ka mɛn dɔnkili jumɛn ma ayi ne tiɲɛ na n tɛ se ka dɔnkili kelen fɔ bon trop i m'a fɔ ma a yɛrɛ ka a y'a daminɛ kɛla de a y'a daminɛ kɛla de bon an y'a daminɛ 19 kɔni 19 a bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ 2019 ka se ɲinan ma aw ma dɔnkili kelen bɔ k'aw bɛ ka dɔ fɔ maa ma a ka dɔnkili kɔnɔ a ka ca toro i bɛ fɛ ka dɔ lamɛn dɛ ayi n b'a fɔ n ko i bɛna da ayi parce que n bɛ fɛ k'a jira la an magara minnu na wa n bɛ fɛ k'olu de jira la dɔrɔn n'o ka di vas-y Lawbe kaka bɔ yen n'a ma bɔ yen an m'aw fila ci n t'a dɔn ne y'a jateminɛ o bɛɛ de kumakan ye kelen Mali MCw bɛɛ de dalakan banna o bɛɛ bɛ nkalontigɛ la wali biti sanfɛ rapu caman yɛrɛ a y'a lamɛn tellement pisane u jɔlen bɛ ka yɛrɛ o bɛ ka bɔlɔn fɔ wala u tɛ bɔlɔn dɔn o bɛ ka pera kɛ wala u tɛ pera dɔn aw bɛ ka temps perdu fu la bɛɛ ka taa métier kalan an ka misiki bɛ kɛnɛya de sabati pera tiɲɛna depuis Wizi Wozo donna la u ye sari tigɛ na Lil Z ɲɛra kama tolu piri yɛlɛla malage ni jabe kama ne ka fama dɔn ko bana k'olu taara solo la kaliburu laban tora mɔgɔ kelen ye cɛ ninnu bɛɛ mythomane yɛlɛko perakɛla yɛlɛko ye u dɛsɛra an ka MCw dɛsɛra an gagnena NF ye diɲɛ minɛ an gagnena ND3 Mali rapu minɛ n'o an kɔrɔbɔ an bɛ diɲɛ bila stop la an mana gɛlɛya togo an pɛrɛnnen don an mɔgɔ saba MC dɔ ba sara o ka temps t'an bolo cɛnfɔ kɛra kunnangoya ye jeune talentueux rappeur kafalenw an lajɔcogo tɛ yen an n'an ka bɛng ambulance ND3 ambulance NF ye ambulance an ye ambulance Mali rapu ambulance i jɔ n ka gileki bitɔn bɔ ka fɛrɛ biti ma i jɔ n ka wala fanu ka dɔ ko bɛ sen na demi sɔrɔ la so kɔnɔ o tɛ sira ɲɛdɔn n'i ye binkani kɛ n'i minɛna cɛ i wo bɛ fara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ND3 ye mɔgɔ saba gɛngi dɔ k'i jama joona kirejiko ka baya tigɛ ka bogota ferme ka fana ni ne yaga ci Jul Sam gangsta pigme kɔnka wuli tɛ kɔnka se wa probla tɛ basa faga piga an ka niveau la bɛ la k'ale ka paki mɔden filanw cɛla ka fɔ k'i bɛ k'ale pusi nege fegi ya aw bɔra ka rappeur fɛn fɛn classé sisan cɛ ninnu ye mun de k'aw la an sago kɛ quoi est-ce que i bɛ k'a ye
an bɛ fɛ arabu ka évoluer ka se niveau min na o tɛ ka se k'o kɛ quoi. Awɔ. Mais mun na aw yɛrɛ t'a se o niveau la? An bɛ nalen ni an natɔ de o. N ko ni an natɔ de. Wala. Ni an bɔtɔ yɛrɛ de an ye fɛn fɛn tan nin sɔn in kɔnɔna la nin sisan u yɛrɛ b'a dɔn an b'an ka droit kan puis jo b'an bolo quoi. U t'a dɔn ko jo b'u bolo. U b'a kalama u yɛrɛ b'a dɔn wala. Mais a ko Kaliburu tɔ tora mɔgɔ kelen o ye jɔn ye? Kɔdi de don. Ayi ne t'a rappeur ma ne t'a la dɛ ne t'a dɔn dɛ. Par exemple an kana kuma dɔ de da ne de bɛ k'aw ɲininka. U saba la jɔn de bɛ ka yibiri an filɛ yɔrɔ min na nin. Ne kɔni b'u bɛɛ lamɛn. Makungo Basson fɛn Dani Gele 25 fara 5 jɔn de b'o fɔ. Ne tɛna tɔgɔ in bɔ n da o. I dun m'a bɔ dɛ. Ayi ne kɔni bɛ mɔgɔ minnu dɔn Kaliburu. Cɛ in tɔgɔ o tɛ ne ka fama ye. Kaliburu ye Kaliburu tɔgɔ fɔ Blagi. Layijo BG. Awɔ. Bon a tɔ ye BG de i tɛ fɛ k'a fɔ ne b'a fɔ a tɔ ye BG dɔrɔn de. O tuma t'aw taara. E ɲɛ b'u la. U tɛ ka dɔnkili da hali sini ko ɲɛ t'u la. Dɔnkili da dɛ u kɔni u b'u k'u tɔgɔ de fili réseau kan tɔgɔ titiri sɛbɛn sɔn kan dɔrɔn k'a fili sinon u tɛ ka dɔnkili da o. Tɔgɔ ka production mɔgɔ minnu b'u produire. Mais nin ko in bɛɛ la aw fɛrɛla Wizi Wozo de ma an ka tiɲɛ fɔ a ye cɛ to a y'o dabila. Wizi Wozo. Mais est-ce que an ye nkalon tigɛ? Kɔrɔbalen e yɛrɛ k'a ta k'a jateminɛ Wizi Wozo ka dɔnkili lamɛn ni den bɛ kasi la n'i y'a kala wala a b'a daji. Denna kulonkɛ sɔn de don quoi ka denna kulonkɛ. Bon samifɛ ta ni mɔgɔkɔrɔbaw dɛsɛra u tɛ taa n'u ye fɛnkɛ la mɔgɔkɔrɔba marayɔrɔ la bon samifɛ fana ta don o ye quoi i b'o sɔn k'a lajɛ dɔrɔn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ quoi u bɛ nisɔndiya u tɛ déranger. Cɛkɔrɔbaw. Wizi ta ye denmisɛnninw de den marayɔrɔ la n'i taara sɔn k'a la ni den bɛ kasi la dɔrɔn. Ni sogasiw dɔw bɛ yen nɔ ou bien ni so ye fɛn bɔtɔ kɔnɔ nin sisan balani fɛnkɛ soirée gawa se ka san fɛ ka sɔn ou bien i b'a wele a bɛ na presser a bɛ jama la motiver ale kɔni nafanw de. Awɔ. Cɛw ma ɲi dɛ a bɛ ka bila rappeur bɛɛ la. Kɔrɔbalen an nakun de don an b'o de f'i ɲɛna. An bɛna diɲɛ lamini. Mais a ye dɔ fɔ rappeur wɛrɛ ma so in kɔnɔna la ko jɔn. Gali. Galiya. Bon Gali ma. A bɛɛ. Tanga dɔn ne. Cɛ n ka cali e. Ne tɛ ne la. Ouais. Hali ni Galiya kunkolo don a tɛ se ka biri e tan. O ma i jɔ Kɔrɔbalen o. E ma Gali tɔgɔ mɛn han. N y'a tɔgɔ mɛn. Gali de don mais an yɛrɛ ka tɔgɔ dalen m'o mɛn. Cɛ bɔra k'a fɔ sisan Bogota fana nin. Ma. Non tiɲɛ na a bɛ ka fɛrɛ rappeur ma. Ayi bɔ fɛrɛ tɛ sa. D'accord ok problème t'a la. Boucher. Ouais. An bɛ tɛmɛ ne ye sisan. Question min réplique i kunna. Ouais. J'espère que clash ko ninnu aw ta ye love ko ninnu ou bien jarabi ko ninnu ou bien aw ta ala jumɛn. Non bon clash style jumɛn bɛ yɛrɛ bolo en personne. Bon ne bɛ afrobeat de kɛ. Afrobeat. Awɔ. D'accord ok. Est-ce que tɛ clash ko ninnu kɔni. Non pour le temps ko ye fɔlɔ. Ok c'est bien. Kumakan laban jumɛn b'aw bolo NF mɔgɔw k'a lase mɔgɔw ma mɔgɔ minnu aw filɛlibagaw ani mɔgɔ bɛ k'aw soutenir ani mɔgɔ bɛ k'aw suit a ka réseau sanfɛ. An b'an filɛlikaw fo. An b'an ka marraine fana fo n'o ye Kadi Jabate. Kadi Jabate. Awɔ ale y'an ka marraine de ye. An b'ale fo bon an b'an bangebaaw fana fo an'an filɛlibagaw. D'accord. Bɛɛ lajɛlen folen don. Ok. Boucher. Ouais bon yanni ka kuma n bɛ foli bila an ka dugu la fɔlɔ Kawalakaw n ka foli bɛ bɛɛ. Donc an b'a layɛbaga bɛɛ fo. Merci. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Mais aw ka projet i ka projet nataw ye jumɛn personnellement projet minnu b'i bolo kana. Bon n ka projet nataw a ka ca dɔɔni parce que n ka na clip dɔ kɛ i m'a faamuya après ça fana n ka na EP fana bila. Ni mɔgɔ minnu mago b'i la sisan u bɛ se k'i lasɔrɔ numéro jumɛn. Bon numéro 77 46 99 13. Ouais. D'accord ok. Ko ni mɔgɔ minnu mago bɛ Boucher la baara canal kɔnɔna la a bɛ se k'a wele numéro in na ni Ala ni kira sɔnna a ma a b'a sɔrɔ. N fa aw yɛrɛ dun. Awɔ. NF. Kɔrɔbalen. Aw ni maa ninnu. Cɛ anw ma ɲinɛ NF tora. Gosi fɛ. Vraiment mais aw ye fila ninnu ni yɔrɔ. Nka cɛ e fana ka fugulan b'i kunna mɔgɔw ka a perepere latigɛ quoi. Ne k'a bɔ voilà. Ouais. Ça kɔni confirmé. A ka numéro s'il vous plaît a bɛ se ka lasɔrɔ numéro min na baara canal kɔnɔna la. Baara canal la an bɛ se ka lasɔrɔ 78 54 90 88. D'accord ok. Aw ka projet nataw ye jumɛn ye. Bon alhamdulilah an ka projet nata ye fɛn min ye EP kelen b'an bolo ka a kɛ maliyɛnw ye quoi.
a petit titre Dabaya te kunaja Dabaya te kunaja Dabaya te kunaja Dabaya de ban fitini chamego girin bolongono manoko bolongono niwe kokola i che siri nin deningera tizaba nin deningera bolongono nana bega manu servi NFO gang kumaba NFO gang ni gangi bora gangi to be musomani fitini o don ne b'an bolo et puis la a bɛ bila mais a ma bila wagati kelen fa la non pressé la ko tɛ an mago bɛ dɛmɛbaga caman la quoi mais an mago bɛ mɔgɔw la minnu bɛ se k'an dɛmɛ EP dɔrɔn t'an bolo mais an ye EP de décider an fɛ k'o de bila fɔlɔ quoi sinon album bɛ mix up bɛ a baden de bɛ yen mais an mago yɛrɛ bɛ dɛmɛbaga yɛrɛ de la mɔgɔ bɛ k'i bɛ k'an suit ni mago bɛ ka NFO gang ye ani Bullshit nos deux très talentueux rappeurs artistes ou artistes rappeurs an t'a fɔ ten voilà donc a bɛ se k'u wele k'u ka numéro fɔ a bɛ se k'u wele olu la walima a bɛ don réseau kɔnɔna la YouTube ou bien Facebook sanfɛ a b'u tɔgɔw taper NFO gang ani Bullshit voilà ka ca Bullshit e ka Facebook o de yɔrɔ non bon compte Facebook tɛ n bolo fɔlɔ page Facebook fana t'i bolo non o tɛ n bolo mais YouTube kan dun ouais YouTube bɛ n bolo o tɔgɔ ye jumɛn Bullshit officiel voilà Bullshit officiel n'a mago bɛ k'u ka œuvre sɔrɔ a bɛ se ka don olu ka compte kɔnɔna la a ka ca Ala ni kira fɛ a b'u ye ani u ye numéro minnu di sisan nin tun ye bi émission an k'an tolo ye Mali kunnafoni TV sanfɛ an ka foli bɛ an layɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen mɔgɔ i bɛ k'an suit nin wagati in kɔnɔna la an ka foli b'i ye an k'a fɔ ko k'an bɛn vendredi nata avec un autre artiste ni Ala ni kira sɔnna a ma bye bye